Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraka jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme. أعوذ بالله من شر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم ومجد وكرم وبارك على محمد بن عبد الله وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله القائل وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. أما بعد أيها المشاهدين الكرام سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ambau funinga wale nyumando au minu sogole me shirifla jabaranin kani watina wajulu keneti fo au minu ko malikono ani maliko kan Allah subhanahu wa ta'ala ba fonyana ka kumagan sanmauna Muhammad hakli jiginke ikado hakli jigi mi muminu nafa ode hukmu kono sa jamiaton sardin islamia bolo fara mimbi donkirla kolonjeba marala ulu bolo monebo ankaramuko dingen no fe shabihu abi sayyid sharif ahmed tijani haidara munkoso agata laselni hakli jigin kuye fena ummoke muhammad mustafa alayhi salam ataraka fe minunto ambulo sikin kera ka bentenendo ma avril kalo tile tan woro samba fla ani tan shekin ena in kono an karamuko nana wala likanye fena kira ye an yamariya ni fɛn minnu kɛli ye ani a y'an fatani ka bɔ fɛn minnu kɛli ma fo ka taa se lamɛya donkan layidu wɔɔrɔ ma o min ni baara kɛra ni a ye an bi balo hɛrɛ ni lafiya la wa an bi nin yɔrɔ fana sɔrɔ kiyama sikin kun laban na cɛw ni musow caman nana layidu wɔɔrɔ in ta an karamɔgɔ bolo min sɔrɔla kɛnɛ in kɔnɔ ne ni aw ka jɛ an k'o lamɛn. Me kijani fo aka do danye asomya min temela jinna la sa amma ken na fayma jiye amma wasa wallahi asalo somya min temela aka soro dala yoro mino ay somya min dola ni ye aka do danye aka soro fla aka farangonga aka jama amen alako somya min gala anji tigala okara o bole kola min me ko e sonu ni ndawye aywa ko ina le do faso kono akokam ofarla aya moka aka do dolu ye no ke sonu ni yawe no ke business ye ala ka hera ku ye aka do no do ye ni dongo no manye inshallah o bole kola ala ka dugutigi no anyamo oye no ke aywa ni ko ke bangali ye ayo folike ko nga folike aka kala ala se wa fana sako me dugude biafo ka dugude utando mi yake banabato ye banabato da sirito aka do ye bana dugole bana dangin mayale aka do ye ala ka noya mi foli la se anga famoma fama ka ta sika so foka na se kolanyeba foka na bla kajana kana bla nangala so foka na se dongerla min bela jele fo ni anga fama sona Ahmad Shijan haidara akanna aunga dugula ajala ne kojugu abenande ma o kuma namba nyine Ahmad Shijan fe olu da kono duwa bi jabi be sigile mo kan aka duwa ke anga jamana ye jamana nyamina ngani ala sonama ni sirifu e duwa ke wallahi jamana abi wuluma ni sirifu e duwa ke jiebe aduwa bi mina wallahi jien kuru be nyamina o ka duwo ke jien ka woluma wallahi ala ka anga jien woluma amen ala ka woluma amen an nyana maw nuso dialendo sirfuke ka duwo ke anye nga an fana me anyini sirfuke fe aka duwo ka anga suye anga karamogo baw alimami baw dalime du ko jogoro ma nyini sirfuke ka duwo ke oluye olu be ka nuzo jabi ka foko sirfuke nana dongerla o de ka dine ala ka sirfuke nyuman na ka sirfuke nyuman segi kata demaya nyuman soro ala ko ke kiraw bonya kama nabi nyuman bonya kama soli ala rasulillah be foli ke nabaga bela jeli
Cheikh n'a ka jamakulu k'u bɛɛ fo ka don wara Bamakɔ ka se yan fɛn maaw natɔ sɔrɔ kan'u sɛgɛtɔ sɔrɔ ka foli lase jama bɛɛ lajɛlen ma ni ka conseil jɛkulu 17 ye ka foli lase ni dugutigi 11 ka foli ye alimami 11 ka foli ye jeunesse ɲɛmɔgɔ muso kuntigi dosoba bɛ foli kɛ ni bɛɛ lajɛlen ka foli ye Cheikh Tidiane nana an ka dugawu ɲini a fɛ dugawu tɛ bi dugawu tɛ bi dɛ an bɛ hɛrɛ dɔ la bi o ye dugawu tɛmɛnenw de ye donc an ka dɔ ɲini ka bila an kɔmɔgɔw de ye n'o kɛra jamana bɛ lafiya bɛɛ bɔra ka kuma jamana kan tɛna dɔ fo ka bilen bɛɛ b'a dɔn Mali ɲagamina mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la an Sikaso région an ka Ala tanto Maliden bɛ se ka région min yala ka ban bi o dan y'an ka région dɔrɔn de ye région tɛ yen k'i bɛ se ka min yala ka ban donc o la an k'o foli kɛ k'o dugawu ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ donc n tɛna kuma jɛnya n bɛ fili ka da nin na hakɛto b'a la Salam Mahamad an bɛ Ala tanu ka Ala waleɲuman dɔn bi su in na an nisɔn ka di nin kɛnɛ in kan an bɛ foli dɔrɔn de kɛ ka yafa ɲini de kɛ an karamɔgɔ fɛ n'o ye an karamɔgɔ min nana an ka kɛnɛ kan ka na kɛnɛ dimaya n'o ye Cheikh Ahmad Tijani ye Haidara den Haidara an bɛ yafa ɲini a fɛ u ka dugawu kɛ an ye an ka mara la u ye siraw taama sira tiɲɛ sira ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jiko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na cɛkɔrɔbaw ye samiya ko dugawu ɲini sisan maire fana ye jamana ko dugawu ɲini sisan an b'a dɔn nɛgɛ tigɛyɔrɔ ye fana ye sɛfu olu de ye ko gɛlɛnw wulibaa ye o la an bɛ dugawu ɲini karamɔgɔ fɛ a ka dugawu kɛ jamana in ye a k'a kɛ diɲɛ ye o la an bɛ bɔ kuma la nin yɔrɔ na an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh u nana se kɔnɔ Ala ko ɲuman se ka taa bila denbaya la n'a sera a bɛ an ka karamɔgɔba fo ka Lamini Malu fana fo ka u taamaɲɔgɔn bɛɛ fo u ye sɛgɛn min kɛ Ala kana u namisa Ala kana yɛrɛ si namisa u ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ jamana ye jamana bɛ se ka suma cogo min na sa hɛrɛ Ala k'a d'an ma ɲinanda samiya ni Ala k'a ja a ka dugawu k'an ye kosɛbɛ sani samiya tiɲɛna yarɔ kumaba filaw bɔra k'o f'an ɲɛna sɔli ala rasuli mina shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali muhammad wasallam tasliman qasiran assalamu alaikum ya akhwatal muslimin wal muslimat wa alaikum assalam wa rahmatullah assalamu kuma caman tɛ yen an nisɔndiyala an fari funulen don Segu ani Lamini Balo an dɔgɔkɛ an b'u fo k'u tanu k'u barikada ani Jamiyatu Ansarudine Islamiya cɛ ni muso min bɛ a ka mara bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye u ye kɔnɔjɛniya min ta k'an sɛgɛrɛ masikalo tɛmɛnen Badara Aliyu Sajaja ale taara an ka mara wuli k'a jɔ maa si ma a baya kɛnɛ da dɔn alhamdulillah an ka komitew y'o profité fana ka na an ka maabaw nɔfɛ ko Amadu Tijani min na bɔ u fɛ yan k'u bɛ a ɲini u fɛ ka taa su kelen kɛ an fɛ yen Mali kɔnɔ bi Kajolo section a ɲɔgɔn tɛ o bɛna kɛ ninnu sen jɔni ka dugukolo ni ka dugu kan hɛrɛ don hɛrɛ min ni maa tɛ se ka langali ka s'a dan na parce que Muhamadu Mustafa mɔdenw don Ala an tɛna janya ka da waati cogoya kan mais an bɛ mɔgɔw fo ka bɔ an ka section kɔnɔ ani section wɛrɛw kɔnɔ minnu y'an sɔrɔ yan an b'u bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an b'an ka dugutigi kunnandi fo k'an ka alimamiba fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko an bɛ kɛnɛ min kan siga t'a la u y'an wasa nin kɛnɛ ɲɔgɔnnaw ka yan ka tɛmɛ Ala ye koba kɛ u ye nin tɛ kɛ bɛɛ ye o kɔfɛ an b'an ka faamaw fo n'o ye monsieur le maire ye k'a barikada yanni karamɔgɔ cɛ komini a y'a ɲini cogo min na karamɔgɔ ye hakili to nin komini in na sabu cɛ min b'an bolo ni Ala sɔnna an ka danaya b'a kan ni Ala sɔnna dugawu kɛra ye Ala bi sɔn ka an ka ɲɛtaa sabati sabu an ye cɛ min sɔrɔ baarakɛla don mɔgɔ dusukun ɲuman don ka ɲɛsin komini ma Ala k'a n'a dɛmɛ o kɔfɛ cɛ min b'an bolo bi su in na Ahmad Tijani Haidara cɛ b'an bolo bi su in na Ala ka promo de kɛlen don an ye dɛ siga t'a la Ala sɔnna Ala ye nin d'an ma bi
o de kɛla ala ka promo ye ka kɛ anw ye komi Orange ni Maltel o bi promo kɛ cogo min na. An ka dugutigi an'an ka imam ani an ka monsieur le maire o bɔra ka kuma ka an bisimila dugu bɛɛ tɔgɔ la ni bonya ye ni karama ye an b'o fo ka ɲini ala fɛ dugutigi ani imam ani maire o ye minnu ɲini dugu ye hɛrɛ la ani duguden bɛɛ ye ko ala k'o sabati dugutigi ye ala k'a mɛn a ka dugu kunna ka hɛrɛ don a ka dugu kɔnɔ imam ala k'a mɛn silamɛ jama ɲɛfɛ ka kanda nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye maire a ka commune ala k'a yiriwa ala k'a yɛrɛ sabati a ɲɛ hɛrɛ la ani karama la o la n badenw bi su in na an bɛ aw fɛ ni Jamiyat Ansarudin Islami ka ɲinili ye Seyid Sherif Usman Madana Haidara fɛ ko a ka den dɔ di min bɛna fara u kan kana bɔ balimaw la kana bɔ sinjiw la k'an ɲɛda ɲɔgɔn kan ni an silamɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen an nana o sira de kan o la ka dɔn ko an ka nin nali kɔnɔ nakun foyi tɛ an na fo ala sɔnna ka an kanda k'an bila sira min kan n'o ye silamɛya sira ye an kana ɲɔgɔn hakili lajigi kana ɲɔgɔn miiriya o silamɛya minɛ ko ɲuman na Musa ni an dara la danganiya tiɲɛ na k'a fɔ diɲɛlatigɛ in ye tɛmɛyɔrɔ ye ko baarakɛyɔrɔ don ka don dɔ makɔnɔ n'o ye lahara ye a ka ca la an bɛ an labɛn an bɛ an sɛbɛ don lahara yirili ma Musa yan tɛ diɲɛlatigɛ in tɛ Aliyu bun Abi Talibi a y'a denkɛ wele Al-Hasan a ko ya bunayya khuliqta lil akhirah la lid dunya a ko n denkɛ i danna ala fɛ nka danɲɔgɔnkun min b'i la ni i bɛ taa bila ye n'o ye i sabati yɔrɔ ye a ko i k'a dɔn ko i dankun ye lahara de ye n denkɛ diɲɛ tɛ nka n denkɛ a dɔn lahara tɛ sɔrɔ fiyewu fo a baarali diɲɛ kɔnɔ ala tɛ sɔrɔ fiyewu fo e yɛrɛ samali ala nɔfɛ alijinɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fo i yɛrɛ sɛgɛnli o ɲinili la n denkɛ i ma da diɲɛ kama n denkɛ i dara lahara de kama n'an ye nin to an kɔnɔ an bɛ lafiya nka diɲɛlatigɛ mɔgɔ caman de bɛ taa fɛ ka ɲina lahara kɔ Luqmanul Hakim a y'o de fɔ a fana a denkɛ welele a fɛ k'a ladi a ko n denkɛ duniya bahrun amik a ko n denkɛ diɲɛlatigɛ ye ba ye ba min n'a ka du a ko n denkɛ nin ba du in de kɔnɔna la nɔɔnikɛla waanɛ caman tora la yanni ka bɔ ba in kun na ka kundo in sɔrɔ a caman tora la a ko n denkɛ nin dɔnnen kɔ i fɛ i jija i ka kunun da ba in sanfɛ yɛlɛ kama nka i ka kunun faj'al safinataka fiha at-taqwa i jija i ka kunun bila ji in kan kunun min bɛ se ka ba tigɛ n'i ye k'i bila ba kɔfɛ nka o kunun o ka kɛ ni ala ɲɛsira ye diɲɛlatigɛ ba tigɛ man di nka n'i y'i ka kunun sigi a kan kunun min ye ala ɲɛsira ye kunun ye kunun min ye yɛrɛ bɔsi kunun ye ka bɔ ala kotali ma k'i ɲɛsin ala jati ma n denkɛ ni o kunun tali ye i b'i seyɔrɔ sɔrɔ a y'a denkɛ ladi
k'a bilasira o la ne ni aw kelen kelen an kan ka to an kɔnɔ ko diɲɛlatigɛ ye ko waatinin ko don don dɔ la an bɛ bɔ yan Muhammadul Mustafa min ka kusa bɛɛ ye Ala ko kira de ma ko kana tɔɔrɔ kana huzni u ka fɔta n'u ka kɛtaw la innaka mayyitun wa innahum mayyitun Muhammad e su ye e saba ye yanni waatinin cɛ o de la ko foyi ti dume foyi ti dume masakɛ dɔ bɛ yen a y'a ka minisiri wele a ko n bɛ fɛ i ka bagi dɔ dilan ka sɛbɛnni dɔ kɛ bagi in sanfɛ ni maa dusu kasilen y'a ye i bɛ nisɔndiya wa ni mɔgɔ nisɔndiyalen fana y'a ye i bɛ husni n mago bɛ i ka n ka bagi minɛ ka taa dilan ka sɛbɛnni k'a kan mɔgɔ dusu kasilen mana ye i bɛ nisɔndiya wa ni nisɔndiyalen yɛrɛ y'a ye i bɛ husni fɛn min ye na minisiri ye nin minɛ masakɛ bolo a taara di bagi dilanna ma a ko a sɛbɛn a kan ko waati bɛ tɛmɛ waati ko a bɛ tɛmɛ waati bɛ tɛmɛ i bɛ gɛlɛya kɔnɔ kuma o kuma n'i y'i miiri k'a fɔ waati bɛ tɛmɛ a bɛ nisɔndiya dɔ d'i ma sabu i b'a dɔn gɛlɛya ti dume ayi n'i bɛ hɛrɛ yɛrɛ kɔnɔ n'i i bolo lajɛ k'a yɛrɛ sɛbɛn b'a kan ko waati ti dume ko waati bɛ tɛmɛ Musa i bɛ hakili i t'i ta diɲɛlatigɛ fɛ a ye nin de to waziru in n'o ye minisiri ye a ye nin de sɛbɛn masakɛ ka bololanɛgɛ kan ka n'a d'a ma o la ne ni aw an k'a bila an kun na ko waati bɛ tɛmɛ o de la a y'a janto waati la dɛ fɛn in bɛɛ b'ale de kɔnɔ fɛn in bɛɛ bɛ waati de kɔnɔ o de la tuma min ni Ala gɛlɛyara a kan ka mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na kisi jɔnw ani halaki jɔnw tuma min na Ala ye o sabati k'a bɛ n'o fɔ kuranɛ kɔnɔ a y'a kale fɛn jumɛn na waati a ko wal asr innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu as-salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr Ala ko ngalla waati la ne Ala kalla waati la innal insana haramaden bɛɛ lajɛlen maa ma bɔ maa la setigi wa faama wa nafolotigi wa maa bɛɛ lajɛlen lafi khusrin a bɛɛ bɛ bɔnɛ na lahara jɔ don ila allazina amanu ko fo n'a kɛra mɔgɔw ye jɔnniw minnu dara ni Ala la o ma dan Ala danaya ma wa amilu as-salihati o kɛra ɲumankɛlaw ye wa tawasaw limaniya baara talen ɲumankɛ baara talen o ye ɲɔgɔn zu bil haqqi ni tiɲɛ minɛli ye ka ɲɔgɔn zu ka kɛ tiɲɛ kan wa tawasaw o tilala ka ɲɔgɔn ladi ka ɲɔgɔn zu bis sabri ni sabali ye Musa n'i ye tiɲɛ minɛ fo sabali ka fara a kan tiɲɛ n'i y'a minɛ fo sabali ka fara a kan o de la an kelen kelen an k'a dɔn dɔrɔn ko waati ninnu bɛ tɛmɛ wa waati bɛɛ don dɛ si hakɛ min filɛ i bolo ko yanni sɔɔninjɛ don i bɛ bɔ yan an kelen kelen don fɛn min t'i ta ye f'a kalifalen don wa a t'i bolo yɛrɛ fo a bɛ kalifatigi bolo n'a mago jɔra a la tuma min a b'a minɛ an bɛ ɲininkali kɛ yala kalifa minnu b'an bolo an ta minɛ don ye don jumɛn ye a tigi fɛ Ala kelen de b'a dɔn a y'a janto waati la dɛ waati ye seere de ye an kelen kelen kan i bɛ kota min k'a la waati de bɛ taa jɔ ko Ala a ye nin de kɛ n kɔnɔ a ye nin de kɛ namara minnu bɛ k'an fɛ janfa minnu bɛ k'an fɛ jɛnɛya min bɛ k'an fɛ ka ɲɔgɔn dabali ka bin ɲɔgɔn kan
o minnu bɛ kɛ a bɛ kɛ waati dɔ de kɔnɔ wa waati in bɛ taa kɛ jɔ ka seere ye lahara ala ɲɛ kɔrɔ a y'a janto fɛn min b'a ɲɛ saya don balicogo t'a la Muhamadu Mustafa kuma min na ni a yɛrɛ dara a ka firashul maradi kan walima firashul mauti kan n'o ye a ka bana dilan ye walima a ka saya dilan ye Muhamadu Mustafa ala ye min gusaya ka da ni bɛɛ ye nka saya bɛ se kira ma don min Musa kira ko inna lil mauti la sakarat a ko wallahi ne Muhamadu kalena saya sigara gɛlɛnw b'a la saya man nɔgɔ kira y'a ye saya gɛlɛya bɛ cogo min ale mandon min bɛ se ka jɔ saya waati ka to a ka limaniya dafalen kan a man ca sabu waati malasa waatiw don fo mɔgɔ min sɔnna k'i bɔsi ka bɔ juguman bɛɛ la k'i yɛrɛ di ala ma i n'a fɔ ala kumana cɛ minnu kan allazina qalu rabbuna allah summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun ala ko cogo di mɔgɔ minnu k'u ma ye ala ye allazina qalu rabbuna allah minnu ko an ma ye ala ye summa istaqamu o sɔnna ka istikama baara kɛ o y'u tile ka kɛ laadiri ye k'u jogo tanga ka jɛnɛya to yen ka namara to yen ka janfa to yen ka ɲɔgɔn dabali to yen Musa olu cɛw olu musow k'olu de ka saya waati ala ko min mɛlɛkɛw bila ka na olu nisɔndiya ka f'u ye alla takhafu ko a kana siran wala tahzanu a kana huzni a kana siran k'a fɔ ko a bɛna mun sɔrɔ an ɲɛ la aw y'a kɛ ka ɲɛ wa a kana huzni k'a bɛ taa ka mun dɔn a kɔ ya la aw y'a dilan ka ɲɛ ne ala bɛ jɔ kɔ kɔrɔ wa abshiru aya nisɔndiya bil jannati allati kuntum tu'adun ni alijinɛ ye min layidu taraw ye ko n'a kɛra ɲumankɛla ye k'a b'a sɔrɔ wa alijinɛ tɛ sɔrɔ fiyewu fo jogo ɲumanw maa tilennenw maa laadiriw seli tɔgɔ tɛ yan sun tɔgɔ tɛ yan mɛ mun bɛ yan ko istikama tilennenya laadiriya ko a yɛrɛ dilen kɔ ala ma k'a fɔ ala ye an ma ye ka tila ka tile a jogo la ko o waati de mɛlɛkɛw bɛ jigin i kunna k'a fɔ ko kana sara kana husni sigara gɛlɛya o bɛ fɛgɛya o tigilamɔgɔ kan Muhamadu Mustafa ye nin de fɔ a ko saya ka gɛlɛ kuma min na kira y'a ye nin bɛ sigara la kira y'i bolo ja ka ala wele a ko cogo di a ko ala ma a ko Muhamadu ka sigara ala dɔ fara o kan o giriya min sakarati wa khaffif min sakarati ummati a ko ala ne bɛ saya in na cogo min dɔ fara Muhamadu ta kan i k'o kɛ fɛgɛya ye Muhamadu mando ye i k'olu ta fɛgɛya kira kɛra nin mando in fɛ dɛ Seydina Ali ko ale tun bɛ kira Muhamadu Mustafa kɔrɔ a ko ale ye kuma laban minnu mɛn kira da ni o hami ni o jɔrɔ b'a la f'a mankan taara sumaya ka min to a da o de ye ummati ne mandon ne Muhamadu mandon kira de hamina n'a mandon ye kira de jɔrɔla n'a mandon ye nka a mandon ye anw yɛrɛ minnu ye an ma miiri n'an yɛrɛ ye an jɔrɔ tɛ n'an yɛrɛ ye ka sɔrɔ fɛn b'an ɲɛ Musaw ka jugu fɛn b'an ɲɛ o ka jugu dɛ nka an kɛn bɛ k'a bɛɛ kɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ka sira t'a si la n'o tɛ n'i y'i miiri k'a fɔ don dɔ la k'i ka se in bɛɛ bi ban fiɲɛ min bi sama e fɛ ko don bi kɛ i n'o samali cɛ don dɔ la n'i kɛra ɲumankɛla ye wa nasitɔti nasita n'i kɛra jugumankɛla ye wa nazi'ati naza'a mɛlɛkɛw de bɛ yen min bɛna kafiri min bana ala la jogo jugu ni sama ka bɔ a la sama cogoya la o ka gɛlɛn ayi ni bɔli hali n'i ma fɛn k'a la i b'a dɔn o tɛ ko nɔgɔ ye o tɛ ko nɔgɔ ye dɛ
nin ye gɛlɛman ye min bɛ an kelen kelen ye wa an yɛrɛ bɛɛ ɲɛ b'a la ko bɔda tɛ yen ka bɔ a ma o de la alajɔ dɔ bɛ yen a ta kɛtibu dɔ ye risala caman suruso fila da a ko cogo di a ko ɲɛ bɛ saya la babun wa kullun dakhiluhu ya layta shi'ri ba'da al-babi maddar a ko ɲɛ bɛ saya la da de don wa ɲɛ bɛ bɛɛ lajɛlen la da in na bɛɛ bɛ da in na i jɔlen to a ko nka da in n'a yɛlɛla a ko da in yɛlɛlen ko so ye jumɛn ye a ko n ye saya ye da don mɔgɔ bɛɛ bɛ da min na an bɛɛ jɔn b'a da la koyi nka saya in yɛrɛ tɛ o mun b'a kɔfɛ Musa o de don a ko n ye saya ye da don a ko bɛɛ lajɛlen bɛ da min na nka n ka ɲininkali ye min ye alajɔ da in kɔfɛ so ye jumɛn ye Ibn Ata ko di a ko n'i ma da dɔn jannatu adnin in amilta biha a ko cogo di a ko aljinɛ a dumele ni maa min sɔnna ka baara kɛ k'a ɲini wa in farata fannaru a ko nka ni faratira ka aljinɛ baara to yen ko jahannama tasuma de y'i sigiyɔrɔ ye Ali ibn Abi Talib ye nin fɔ a ka kuma la o a ko la dara lil mar'i ba'da al mawti yaskunuha illa ma kana qabla al mawti yabniha wa man banaha bi khairin taba maskanahu wa man banaha bi sharrin khaba baniha Ali ko di a ko Musa la dara lil mar'i so foyi tɛ yen jɔn ye ko yaskunuha a bɛ sigi so min kɔnɔ ba'da al mawti a ka saya kɔfɛ illa ma kana qabla al mawti yabniha fo a ye so min jɔ a yɛrɛ ɲɛ ka wuli k'i jɔ ka labɛn kɛ ka so in dilan a kelen ka baara ko a bɛ jigin o so de kɔnɔ i tɛ jigin maa ta kɔnɔ dɛ foyi t'i ɲɛ ko i ye min kɛ so min dilan ka bila i yɛrɛ ɲɛ ko i ka saya kɔfɛ i tɛ jigin dɔwɛrɛ kɔnɔ f'i ka ɲɛnamaya i ye min dilan k'a jɔ a ko wa man banaha bi khairin nka ni min y'a jɔ ni hɛrɛ ye ni hɛrɛ k'o kɛli ye ni sinji tuguli ye ni jɛnɛya toli ye ni namara dabilali ye ko tɔba maskanuhu ko o de ka jigiyɔrɔ ɲɛna wa man banaha bi sharrin nka ni min y'a ka so jɔ ni tɔɔrɔ ye ni sinjiw tigɛli ye ni binni ye mɔgɔw kan ni fantanw ka hakɛw minɛli ye ni dɛsɛbaatɔw joli minni ye Musa ko khaba baniha wallahi ko de a taayɔrɔ tiɲɛ nin ka to an kɔnɔ dɛ nka diɲɛlatigɛ an bɛ boli min nɔfɛ Musa o tɛ o ni Ali kelen in de y'o fɔ a ko an-nafsu tabki ala dunya وقد علمت أن السلامة فيها ترك ما فيها ako ni bi kasi diɲɛlatigɛ nɔfɛ ni bi sama diɲɛlatigɛ nɔfɛ fo n ka damu sɔrɔ n ka n sago sɔrɔ a kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn dan o de la karisa ye so jɔ fo n yɛrɛ ka ɲɔgɔn jɔ an ka ɲɔgɔn dan ye o de ye nin ye moto kura sa fo n yɛrɛ ka dɔ sɔrɔ an ka ɲɔgɔn dan ye o de ye an tɛ ɲɔgɔn dan ala ko baara la an tɛ ɲɔgɔn dan yɛrɛ di la ala ma an tɛ ɲɔgɔn dan o de la kira Muhamadu Mustafa ko ten ko kana filɛli kɛ man dunaka maa min b'i duguma ala ɲɛ siranya la ala bato la ko kana filɛli kɛ ye nka an ka filɛli ye jumɛn ye Musa ko an ka mɔgɔ dɔ ladege o ye diɲɛ nɔfɛ ye nka lahara ɲini na o t'a la Seydina Ali ko diɲɛlatigɛ ko n'i bɛ kasi diɲɛlatigɛ nɔfɛ waqad ko tiɲɛ yɛrɛ la alimat ni yɛrɛ b'a dɔn anna salamata fiha ko kisi diɲɛlatigɛ kɔnɔ tariku ma fiha k'o de ye min bɛ diɲɛ kɔnɔ ka jɛ o kɔ k'o de ye kisi ye n'i samana diɲɛlatigɛ nɔfɛ Musa i bɛ sama bɔnɛ caman nɔfɛ n'i jigi da diɲɛ kan a ti duumɛ i kɔrɔ Musa nka yanni waati cɛ i bɛ bɔ a nɛɛma bɛɛ la
mbora kan vie ngo asabana masaka ga bolan daga ka ko al waqti tamdi aw yamdi ko wati biteme wati biteme imana ka jala tugo tugo ablay kuna ko wati biteme ola foy kanato e ka ala kota fedo nyinini na halni yo sora musa adoka biteme wallahi ubige minu nga baraka rajene yan wati nama do me e ko nyini nga ko sanga joli bu bolo o jeyna de o ni o jetemena ko wati joli bi bato joli chena san joli ala ti flani hina nyada ko nyini ban akramodi Allahu akbar wati bitemede o akana ato ayerema ka ala janva ka nyinaw yere ko kira hamina ni awye kira jorla ni awye kasro a hakli tayere la Allahu akbar idra wallahi anganga sigi alama ka doko ni minu mbala bodo mbala ambi saya kapi aha idra tarima fam musa yani ka watini do anga sigi mbe ku yende ka nyonju ka ke nyuma kelika ko yana mbodo cheya idra ay do dolambe be boya o nyingale mi ko nene ete kuma jume ne ma kenema vlade minu mbi kenaya be kono sebebe uye nga ni wati seli ala o defo ko iza jaa ajaluha la yastaakhiruna sa'a wala yastaqdimun nika saya wati sera fendi faraka fendi boala o mumenne na o yesako labe anga njija anga nchesiri anga bajena ka jetoy yani je ka bana anga nyere nyini ka ala nyini ka lahara nyini nga har maddo haklitinde jela tiga nofe fo ibitabo ni ngono katidi ka alama ala yode fo qur'an kono ko alhaakum takasur hatta zurtumul makabir kala sawfa ta'lamun ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم ألاكو شايني أو ملاسا ها إنغا بسرو جنتكلا نغنزا قصرو نغور سرو ko oye aw malasa ka wunyina alako sabo ata nyine haramu ne halala ato wolo mable cha nyine aw malasa yara sago nyine aw malasa jelatiga damu ya aw malasa hatta zurtumul makabira fa nyatara yala kabru dinga kono ha awe cha nyine ke ka yara malasa funga jiya soro funga zago soro atoro de la kanyina fa nyatara de la kabru dinga kono ala ko kala ne ala kalila sawfa ta'lamuna abina ko nya dongwe nyanga kiraw ci ka min voye wajulu kalaw ye min la sama ni amado na masonga sebe mine kala sawfa ta'lamuna amewme abina do summa kala ne ala kallatuni sawfa ta'lamuna aw bina nyedo kala law ta'lamun nga no asura kumba do la tarahuna aljahima aw kuna janame akuna aforawe chugomi jugo mangala tayoro yinde seliko tala shungo tala wala jugo kala tayoro janame kono nay imara ka fe ni kera wala jugo kala tayoro foite wala jugo kala minalla alabulu wala jugo jume abela jile jenera kala tayoro foite ala janame ko namarato tayro fuita la janame ko janvanji dabali jugo kela misiri konay nga na sara yoromi tayro fuita la janame ko abitende ne qur'ana ka kuma de innal fujjara la fi jahim innal fujjara ko wala jugo kela ne ala kalela la fi jahim abela jelebi janame kono abbe odo law baw malasa kan nega ngadi awma seliba be yafa nasakfuru lay wurdila alabi yafa galodu bilay galodu alabi yafa made ma min zeke na pew nga wole jugu kela jena kela ndi bo ala ni alika ala yafa dilito sabu yibi ka muge bo ala ladi wallahi tarima fa ala yafa deli sharti ye jume ko nimisara nyemingela
ɔ mɔgɔ nimisara a ye min kɛ la hali ni y'o segi a tɛ segin o ma bilen a t'o kɛ tarima fam ɔ i nimisalen kɔ wa o b'a sɔrɔ azumu taara e yɛrɛ fɛ ka sabati bɛɛ ta ko fo ka n zan n tɛ nin kɛ bilen o waati de Ala ko n bɛ yafa jɔnniw ma walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun minnu ma segi u ka jurumu kɛtaw kan ka sɔrɔ u b'a kalama Ala ko n bɛ yafa olu de ma n bɛ yafa olu de ma nka walejugukɛla ayi Ala ka yafa tɛ yen a datugulen don pewu Ala ko cɛ innama tawba ala lillazina ya'maluna su'a bijahala ko ne ka tuubi bi mɔgɔw de ye minnu bɛ walejugu kɛ a dɔnbaliya kan n'u hakilila u bɛ tuubi ka segin u kɔ yɔrɔ bɛɛ nka n ka tuubi tɛ maa si ye ne Ala yafa tɛ maa si ye allazina ya'maluna as-sayyi'ati minnu ye walejugukɛlaw ye ne Ala tɛ yafa u ma fo saya n'u selen u ma u dɛsɛlen kɔ tuma min ko Ala yafa ma Ala ko n tɛ yafa u ma wa minnu fana kafirlama bɛ sa n tɛ yafa u ma o bɛɛ ka kan ne Ala bolo ne kuranɛ ka kuma de o de la Ala ko a bɛna ɲɛ dɔn summa Ala ko bɛɛ kɔfɛ dɛ a bɛna ko ɲɛ dɔn latarahuna aljahima a bɛna jahanama ye a bɛna ye a fɔli min kɛra u ye dɛ ko jahanama bɛ taa walejugukɛlaw don yɔrɔ don a bɛna ye mais a y'o bɛɛ to yen summa latarahunaha nin bɛɛ kɔfɛ a bɛna ye aynal yakini danganiya don na don min na a bɛ fɔ k'a y'a minɛ k'a digi jahanama kɔnɔ a dɔ bɛ na dɛ wallahi ɔ yɛlɛmana sala Musa o bɛ nimisa don dɔ la o lahara jɔ don min y'a yɛrɛ ko malasa a bɛ na nimisa wallahi segin kɔ Ala ma Musa se b'i ye tuma min ɔ se b'an ye nin waati in de la fo an k'a dɔn ko an ka se da ye nin waatinin in de ye a banna pewu nin waatinin min bɛ bolo Seydina Ali ko ten ko don ye 3 ye mɔgɔ bolo kunungo bi ani sini ko nka se t'i ye kunungo la k'o tɛmɛna ka ban se b'i ye don kelen min na o ye bi ye sini y'i ka don dɔ ye ko nka i t'a dɔn n'i b'o ye sini ye an b'a sɛnsɛn don min ka taa da a ka dingɛ kɔnɔ de ye wa e t'a dɔn ɔ don jumɛn b'i bolo ko bi wa bi yɛrɛ Seydina Ali y'o tila 2 ma o 2 fɔlɔ ye jumɛn ye yawmun laka wa yawmun alayk ko don min ni lafiyalen don o la don min ni o b'i bolo se b'i y'a la ko nka don dɔ bi k'o fana b'i kan dɛ i dalen don bana dilan ka yɛlɛma ma nɔgɔ i ma don dɔ bɛ i dɛsɛlen don hali bi min don a t'i bolo wa yawmun alayk yawmun laka wa yawmun alayk ɔ ko se b'i ye don min fanga b'i la don min nafolo b'i kun don min Musa k'i k'i yɛrɛ di Ala ma o don kɛnɛya b'i bolo don min k'i k'i yɛrɛ di Ala ma o don ka kɔ i ka dɛsɛ don ɲɛ ka kɔ i ka bana don ɲɛ ka kɔ i ka fantanya don ɲɛ i yɛrɛ di Ala ma ɲɛnamaya kɔnɔ ka kɔ saya don ɲɛ mais an bɛ ɲinɛ nin de kɔ diɲɛlatigɛ bɛ an bɛɛ lajɛlen ɲinɛ min ka d'an ye an bɛ sama o de nɔfɛ fo an k'a kɛ ten i bɛ sɔrɔ ka taa bɔ a kɔnɔ sisan ka sɔrɔ i ma baara kɛ ka bila i yɛrɛ ɲɛ han i bɛ Ala y'o de fɔ ko a y'a jija a ka sira fɛnɛ ɲin'a yɛrɛ ye ka bɔ diɲɛlatigɛ in na ka lahara magɛ nka Ala ko sira fɛnɛ bɛɛ lajɛlen la sɔn khayira ma taqwa ko Ala ye sira ye ko a y'a jija a ka sabati o kan wa Ala ye sira ye mun ye awliyaw de ko ten ko Ala ɲɛ sira ɲɛ ko a kɛnɛ kan da ko o ye farikolo bɛ min kɛ ye ko o de bɛ kɔnɔnata bange fo kɛnɛ kan da ka kɔnɔnata bange nka n'o ma se ka kɛ ko Ala ye sira ye t'o tigi la fiyewu nkalon don Ala ye sira bɛ dusukun na nka fo kɛnɛ kan de ka o bange jɔn na o ye jumɛn ye jɛnɛya se sɔrɔlen k'a to yen wɔlinafolo se sɔrɔlen ka jɛ a kɔ Musa n'o ye kɛnɛmana baara ye ko fo de ka kɔnɔna yira Ala ye sanaya la n'an ɲinɛ n'o kɔ an b'a bɛɛ to yen a y'a jija an k'an cɛsiri an k'an yɛrɛ di Ala ma o de la an ka kunungo walanda a tun bɛ fɛn min kan ni o de an ɲinɛna pewu o walanda tun ye jumɛn ye
ko kira mana min di ama anga mine Muhammadu mana mbali mina anga to Qur'an de côté ma ataakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu kira mana min da ma ayamine wa amana ubali mina ayo toy ay joko enni ko islamay Muhammadu ibla mina ibi desa ko kewa ni ko islamay kira ibali mina ibi se ko otoywa oni otoy ira ki jate sa ko ne jume odala wuli baldo anga chefo mbala o kafsa ndalay ha sabu mume ambulo ika fondala o de kafsa kateme mbala kasoro ita ke ko nyuma mi fekali o defo wuli baldo de hali ka bo ala pew o de kafsa ki yere jeto fe kasoro ita barakelay waslamati fo ala mi vo ka kiraye ka fo nene waslamere ti ni mu mina ka barakenay galodo ite islamay ala ko ka ke chogomi ka kete ala ko ka minto ka oto no te selte ma ka islamay shundi kai hijiti kai jagati kai foka da ala ka dauna sabu kuma kan ga ken ne kan eseli madabla shu madabla hiji madabla nga jene fena madabla namara fena madabla janva madabla joni ve islamay kelenwa galodu ay wala jugune limanat saka kafu duskun kelen wono mo kelen na tike fiyo ay qur'ana de côté qur'ana côté ko am naj'al al muttaqina kal mufsidina fil ard yala ne kanga mo ke kelenye minungal ala israel bagawiye olu kanga keya ne bolo ina fo mo minungara wala jugu kelen du ko safe ko yala olu ye kelenwa ha ala ko olu tɛ kelen ayi olu tɛ kelen yala minnu kɛra wale jugu kɛla ye ne kan ka olu ni maa kɛɲɛ wa maa minnu kɛra ala ɲɛ siranɲɛbaga ye am najal muttaqina kal fujjar walma an ka muttaquna n'o de ye minnu siranna ala ɲɛ k'olu de ni fajiru kɛɲɛ wa ayi ala ko n t'a kɛ ten ayi n t'a kɛ ten ɲumangɛlaw ni jugumangɛlaw k'olu tɛ kelen nga bɛɛ ka sara bɛ yen nga fɛn dɔ de bɛ an ɲɛna an kelen kelen ni an malasalen don o la ni o de ye minnu bɛ ka kɛ walejugukɛlaw ye nga o bɛ k'u sago sɔrɔ a kan o bɛ k'an caman de malasa o de la ala ko a ka kira ma ko kana huzuni koyi kana huzuni mɔgɔ minnu bɛ ka ba ka kɛ yɛrɛsagokɛla ye wala yahzunuka allazina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru laha shay'a yuridu Allahu alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah wa lahum azabun azim Muhammad kana huzuni ay minum bika teliya ka kɛ kafiri ye i ka mɔgɔ ninnu na ye minnu bɛ misiri kɔnɔ ye nka u bɛ ka teliya kafiriya fɛ i bɛ k'u bila min na u diɲɛ tɛ n'a ye u tɛ k'i sago kɛ jogojuguw don nka ni silamɛya tɔgɔ ye minnu bɛ ka teliya kafiriya ma Muhamadu ko kan'i huzuni o bɔ kana tɔɔrɔ o la kana dimi o la ko ne ala yɛrɛ de bɛ k'u to ten selila kafiri selila jogojugu in dɛ ne ala yɛrɛ de bɛ ka u to o ka ten ko mɛ a f'u ye dɛ ko u ka nin baara in lan yadurru laha shay'a k'a ti foyi tiɲɛ ala ye u ka seli u ka si jɛnɛya la ye u kana gulɔ mini dabila u ka kɛ bolisɔnna ye k'a ti foyi tiɲɛ ale ala ye ala k'o de f'u ye ko a ti ka fɛn kɛ ala la o a bɛ ka mun kɛ ala la n'i ko ala wɛrɛ bɛ yen i bugu n b'o ye k'o bato o bɛ mun tiɲɛ ala ye foyi i ko i ti namara dabila a ye mun kɛ ala la foyi o ala ko Muhamadu a f'u ye k'a ti ka fɛn tiɲɛ ne ye mɛ a fɔ ko ne ala yɛrɛ bɛ ka min laɲini u ye dɛ o f'u ɲɛna bani ko yuridu Allahu ko ale ala b'a fɛ de alla yaj'ala lahum hazzan fil akhirah a kana niyɔrɔ foyi d'u ma lahara niyɔrɔnin dɔ la mɔgɔ dɔ bɛ kisinin dɔ sɔrɔ yɔrɔ min ko a tɛ fɛ ka o bonda foyi de dayɛlɛ o ye k'o de bɛ k'a to a b'u to nin ka ten a tɛ fɛ k'o de kɛ walahum azabun azim wa ɲangata b'u ka ɲangata min Muhamadu n'a ka jugu Muhamadu a f'u ye
afo wale jugu kelay wala yahsabanna allazina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum azabun muhin. Muhammad afo wala jugu kelay afo jugu kafiri kone ala be ka toli minga abe ka sagoke dongo do abi misiri kono ani gloki bado ngabi jenami na klalo la naklala mo namara la abe kata tafu jugu do kabur do na ka do tachie nga abi ni jo anyana bashita yerela ko ala munyu ne mindo ye kafwa ye ko te ko akuka dinyede ko tenye mika hera kaide ko mika tode aka jurumu ke ka chaya liyazdadu isman uka jurumu do fara doka walahum azabun muhinun kaklaka lebengu ye nyangatala mimbi ma dogoya iti bo min dogoya la fi miko de labe anga la jesaw anjaman be wala jugu ode bana nga obenata ambika keti nga mogo tela mogo tew mogo toy joni bi sheria o ala de o la sayyidina ali ko ambaw ma ni jurumu dogo ka keli kawde ala ko talila ko ayo toy ko fa inna shahida huwa al-hakim ko kele mi nyabala nyebe dogole ko no ala ko kele de baw kiri la hara jodu ala ingelende baw kiri ani yo do e dogoli be mible e dogo mene naw nga i dogo mbe i juge ba la no ala yewa ibisaka dogo la wa harama do nganga meri anganga sege alama ko ala nyeba bela wallahi ala ko ndi wole jugu kela ndo ni nyuma ngala ndo lu ke yala abi fe ne ka ala ya sana baga min zirana ne ala nya ko ni jugu bla balanzi kele na wa ay me ay ngal ke yala afla beta misri ko na yewa sella nunu na yala ala ya sana jonta ala wa o me jugu ta ala wa o yala abi fe ufla ka seli kama doro ko be ka ke kele wa ala ko nde uti kele ne teo ala de do nga ala de ko nde jugu ni jugo nyuma ya kenya ya fiu nga ala ko te ko mika munyuye ko nga ko ka hera ku yetede la liyazdadu isma mu waso ka ke wala jugu kale o ka jenaya chama ke o ka shweni chama ke nga soro ka bunda bedde tugu ye kanda bunda ula hina bunda ula ngo bedde tugu odla ala ko mo do ka hakala qur'ana kono bal arana ala qulubihim ما كانوا يكسبون طبع الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ni chawbe ni musobe ala ko nye datula de ke udusku ni tie yele tie ngamba bagoma de bima kanu yaksibun uka jogo yeminonge u yesinji minontiga odo mabene ala mauti kanda yeble ubina fandaka kaka haka uminala o kama utikanda eble bima kanu yaksibuna o ka wala jugu karaminye o sara de ni utikishifiu ala ko addo ka haka la kunyu dusku datku ku nyana flali datku ku kam meta datku u ka wala jugu kam iti yeli keble kandala iti menike kuma ka nyumana ble idusku te here ko foyeble o mo de be o chewbe o msobe ni sera wala jugula yoro dola kaba musa ala ka kanda bundati dele eble o yeni ka sola segili obi made ngani segina iyere ni ko ndi segire iyere la abana chenda e folde o sabu mbekera nyogon negela slame fochugo dumani fora ka chaya ka mingadi joyere ki katati abinyati slame ke anga selinga anga jeneke slame ke anga seli anga shinjitike slame ke seli ke anga seli anga banyon anga nyo hasidia anga nyo ndabali billahi utaslame ala krana ni mingone otoyi wakishi sira kilenda made flatala ala kray mi vo waslama ya banay ikajeni oye ikungo ba ola ikungo qur'ane o defo muhammadu chefo kabi bui mayro qul la haqqu min rabbik faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur chefo doroka
tiɲɛ bi bɔ e ma de yɔrɔ Muhammad tiɲɛ bi bɔ yen n'a ye min ja o ka sɔn ni kuranɛ ka bilasiralikan ye n'a ye min ja o ka ban o kana sɔn o ka kafiriya n ka sara fila don n ko kafiru ni silamɛw de don alijinɛ ni jahanɛmɛ ko ɲumankɛla ta yɔrɔ dɔnnen don jugumankɛla ta yɔrɔ dɔnnen don ni nama de bɛ yen mɔgɔw b'u yɛrɛ bolo sa min ka di i ye k'o suganti o de la kuma min na shayiru ye Ibn Ata ɲininka a y'o de fɔ a ko saya in kɔfɛ so min bɛ yen alijinɛ bada maa min mana baara k'a kama wa ko n'i faratira ka baara ɲuman bila ko tasuma de bɛ yen ko e yɛrɛ k'a lajɛ ko juma ye sugandita ye i bolo i bɛ mun fɛ wa a dun fɔra innal abrara lafi na'im minnu sɔnna ka kɛ ala duga ye ɲinibagaw ye minnu sɔnna ka kɛ wale ɲumankɛlaw ye minnu kɛra sinjitugulaw ye ko lafi na'im ko ale ala kalela olu bi nɛɛma n'ale ala bolo wa innal fujjara ko mɛ minnu ma sɔn o ma n'u kɛra jugumankɛla ye lafi jahim u bɛ jahanɛmɛ tasuma la yaslawnaha yawma ddin u bɛ don a kɔnɔ lahara jɔ don wa ma hum anha bighaibina wa u ti bɔ a kɔnɔ bilen o de la u y'a nɛgɛ ka nin bɛɛ fɔ an ye ala kira ko ni limaniya b'i dusukun na ko olu bɛɛ bɛ tila ka bɔ jahanɛmɛ kɔnɔ ka taa alijinɛ kɔnɔ nkalon don tiɲɛ t'a si ye dɔ bɛ se k'a fɔ a bɛ hadisa sɔhiw kɔnɔ a bɛ hadisa sɔhiw kɔnɔ kuranɛ ye jumɛn ye kuranɛ ko maa o maa ye jahanɛmɛ sɔrɔ i ti bɔ kuranɛ bɛɛ n'i donna dɔrɔn i ti bɔ walejugu bɛɛ waman ya'si Allaha wa rasulahu maa o maa mana ala n'a ka kira sɔsɔ kuranɛ ko k'i bɛ jahanɛmɛ kɔnɔ khalidina fiha abada jahanɛmɛ i dumele n'i sera kɔnɔ i ti bɔ bilen o de la ko u bɛ don a kɔnɔ lahara jɔ don wa ma hum anha anil jahannam anin nar bighaibina k'u ti bɔ fiyewu nka o ye nkalon da ala kira la ko a bɛ bɔ nkalon de dara a la o sabu ala kira ko ne ka kuma ni kuranɛ ti ɲɔgɔn cɛ n'a ni kuranɛ ye ɲɔgɔn cɛ yɔrɔ min a y'a kɛru ne Muhamadu m'a fɔ a m'a fɔ o sabu a y'o hadisa kelen ninnu lajɛ dɛ o ko a bɛ minnu kɔnɔ a y'o kelen lajɛ o Muhamadu kelen bɛ tila k'a fɔ ko maa si tɛ don alijinɛ na jahanɛmɛ kɔnɔ walima alijinɛ kɔnɔ k'a sɔrɔ limaniya miskala zarrati bɛ maa o maa dusukun na k'i tɛ don jahanɛmɛ kɔnɔ la yadkhulu an-nara man kana fi qalbihi miskala zarratin min al-iman aw min iman bihasabi ar-riwayat ko maa si tɛ don alijinɛ na jahanɛmɛ kɔnɔ limaniya miskala zarrati bɔɲɔngo bɛ maa min dusukun na k'o ti don jahanɛmɛ kɔnɔ fiyewu o kira y'o fɔ o kira kɛlen ka taa fɔ yɔrɔ wɛrɛ ko ni jahanɛmɛ kɔnɔ denw donna k'a bɛ lajɛ ko limaniya miskala bɛ minnu dusukun na k'olu ka bɔ maa kelen bɛ nin fila fɔ wa ni nin fila yɛrɛ an t'a gɛrɛ kuranɛ la wa kira min y'o d'a ma ka kɛ mizanu ye a ka kumakanw na sabu kira ka kuma bɛ sɛbɛn kuma min a jɔrɔla hamina a ko a ye sabali ne Muhamadu ka kuma sɛbɛnli ma fɔlɔ sabu ka d'a kan misira ani kuranɛ kana ɲɔgɔn cɛ kari m'a faamu kira hamina ni a ka sɛbɛnni ye riwayaw m'o dogo munna mɛ o la a sɔrɔla ka mizanu jumɛn di sabu depuis kira ma sa sabu hadisa ko la min bɛ yen ko sɔhihu walima hasanu walima dɔyifu walima mawudu'u olu n'a ɲɔgɔn kunkolotigiw de nana nin sigi ko ala kira kɔfɛ san joli sa caman nka jate dɔw de kɛra ko n'a fɔra ta nin tigi k'a fɔ ta ka labɛn dɔw kɛ ka taa bila ala kira la ko n'o sabatira k'an k'a fɔ sɔhihu don ko tiɲɛ don nka a tiɲɛ don hadisa dɔnni sira kan o t'a yira ko ala kira y'a fɔ tigi nka kuma dɔw bɛ yen ni fɛn dɔw fana y'o jɛ k'an b'a fɔ o ma ko dɔyifu ko a sabatilen tɛ nka o t'a yira ko ala kira m'a fɔ o mizanu de dira nka ala kira yɛrɛ balolen nkalonw dara a la f'a ye khutuba yɛlɛ a ko man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar ni maa min ye nkalon da ne Muhamadu la nin ye n sabali ye n tulo b'a la dɔw bɛ k'a fɔ n y'a fɔ tan ka sɔrɔ n m'a fɔ ni maa min ye nkalon da ne tugun ye k'i place labɛn jahanɛmɛ kɔnɔ i don yɔrɔ don o kɔrɔ nkalon dara kira yɛrɛ la a ka ɲɛnamaya kɔnɔ o kira in de ko sa
ko wa ni aye menike ka bone muhammadu yoro ko nya fo farduhu ila kitabillah aya gere ala ka qur'anana law wafaka fa minni nani qur'ane bena nyoma nani qur'ane ka kuma e kelenye ko nya fo nganani qur'ane bi nyonzo so galodo adarana ola fanga jeninde uye boda di ama fe bela mungo so kanto wala jugula mungo so ngake jogo jugu ye ko limane bana dama ko jenayati fenje hal ni idona janame kono aw bi klaka sama ka bua kono kata aljina kono galodo sabu kirade ko mawma bi ko ika aljina sobe ika janame sobe mawma o kunga ika bara nyuma debi ka janame so datugo pew ka ke aljina so damai walma ika bara jugu bi ka aljina so datugo pew ka ke janame soyi otma nina dona janame kono o kon nasro ngal aljina so datugo na nga nimbora mbita do jondala ha kira kilimbe kuma sido malu fo galo de dale do ala bolite janame kono de ni ya soro i dumele do kono billahi qur'an kono ga kuma la i dumele do bochugo ti wa ala kira reka kuma kan sebe bela ko bochugo ti ay kutuba fulo minge akon ni janame soro ko sarafla de billahara imma jannatuna abada aw naru abada ne kira khutba fulo minga kan nyana maya kono ako imma ka aljina bada soro wal ma janame bada kira inde fo ay janame ko fo yoro bada de do ngami fo bir kira kadala o de don no e galodo Allahu akbar aydra olamba de anga nyira di alama anyo de fo mawdu yinguye ko ala kira mana ibla mina amana mindima musa ko mine amani bali mina musa ko toy nina nyina ve ala fe ko nambe kishini ko katugu muhammadu ko nambi kisi nyini muhammadu manambla mina ka oke abana amana mbali mina ko toy odela obuka nkori wati chugo yala ka fo wati sunyana nga mogo ka do ka ba ko ne ala kira no fe tugudo ala kira e gelera fe mi nga ko di amma kanga kisi sabatini oye o de kara islamaya baya laydi woro ni kuyaye donkirla kolonjeba marala jamiatu ansari islamia bolofara mimbi nangala so ani chonki ani furu kominina uluka wajulu bolodalen keneka ambala deli ladili kaminu fora kene inkono afamia ko nyuma ala ko dineni awma kabara kena e fana ala ko noya ama awni che aka nyamadala akambe watiwere fi amanila Ngalondi sega tieme tenya welela fala ka chideme tenya welela ngalondi sega tieme tenya welela ngalondi sega tieme